Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbe abonu bela jelen fo ko dakurnya kelen ko kaw be kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abalmanche aw dogoche do fache do koroke do denche do nyide do yere jugude do no yene maître Badra Ali Badjini di sabali kan inshallah akera laflay ay ya fam ma chama amake komi ñinan be aw ko ote mais on yere fait un réseau ka feke ko jugu bon réseau te seka barake YouTube sanfé les flyna depuis kunu wati doran bora ka ya Allah do di ka kononi ke ka desembe fe ka boka ya Allah di bamanangan na mama nye fio tellement réseau may depuis kunu kuna sini sogoma ne video nbla bi clé fele video sur la ka seka tene bi sogoma na le wila ka so la sera ka tene kera kuma clé flake avec sera la tisera ka télécharger parce que WhatsApp ka YouTube ka gili ko jugu donc abalmanche do ni awka garbuche no e maître Badra Ali Badjini di sabali kan inshallah akadi lombe ngasi ka bon ni video tan ko e ka ke ka di awma mais comme réseau may mana ke di aywa bi ngomo do saytu nga laje inshallah na sona aw no sura yernya no e ka hari abe bara flade ke a bara folo mo minnu b'a fɛ ka fɛn dɔ karaba k'a sɔrɔ jagoya da a b'o karaba bi tarfatu aynun k'o karaba k'a layitigɛ kɔnɔ a kɛra fɛn o fɛn i ka laɲini na a b'o karaba a filanan i n'a fɔ i ye muso dɔ ye i b'a fɛ k'a furu muso banna walima muso sɔnna muso somɔgɔ banna walima muso dɔ an balimamuso ninnu bibi na dɔ bɛ taa sigi cɛ kun san 2 san 3 san 10 san 15 yɛrɛ dɔ bɛ kɔnɔya 5 6 kɛ cɛ nin bɛ to ka den wolo n'a ye maa tɛ sɔn k'a furu i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna ñeni ndi ona ñongona de kama mais madi nga ka taka jene yake madi o kama de sheku tuki o de fo ko ale be loni di ale ba di hine bolo de kan anaka kanga bara yoro minuna ale ma mo shi juguya ale tna mo shi juguya mais mo mi ale ka fenta ka mo ñogon juguya ko bani ala che donc ni ne fana ka kuma yi akana songa ta tuma shi ka jene yake law dembe o ka jene yake bolo kan walma ka ta ka maw karaba ka fendo boshu la ayu dabla madaw maw kama adiraw ma de kaka mene aka kanga bara yoro mina ani wakati mina ni tuma mina aka ta ka barake inshallah yana mudu ala to nye folla ama nyina ofe au akabu oni ay abonné anga chaîne ka naw abonné na kana nyina ba notification like pour que tuma otuma na video dobla al naw connecté nte naw na connecté wakati video ntita kauda video bi jiga ka téléphone kono o wakati be ama nyina ofe ay video partager warsa ambalman islamé chewni ambalman muso minum be islamé do fona ka sika nga ala to non soro ku yere nafa nayi u bete men ko fe ambe banka o deli aka na nyina de aya partager ay video non partager o baraji bi senini aw bedema amna banka o hakili jigi anga kalambulo minum be WhatsApp sanfe ani Telegram sanfe amba o laji aw shomi ko o mafa sabu ma chama de be nyingal ke ko kalam show non farawa ko anga WhatsApp groupe ni ka farawa Telegram ni ka fara ma fa watifa na fara ma do were yede ka fara ka wa groupe were bambolo bibi na o fana na damako anda bana sa be maka nyefaye WhatsApp sanfe groupe mi mambolo kalambulo de do amo mo kala arsrar la amo mo kala la srari sugu bela jelena na nyuma mbolo de do ala to sanianu o dama de be kala o groupe folo kan namba fuma ko ensemble pour réussir ambe maw kalaka ambe ala to ko clan le kono ala to ko mimbe clan groupe do mbe ya o abonné no ya chama be yine ka abonné o de YouTube sans faire o bora o do na groupe kono wallahi am ala to ko clan le kono to madora ka ala to ko tan ko e mugay abe kise parce que ni ya bla be vérifier na main do abata ka boy o bete men kono fe kalambulo mbambulo ambe mo ko kalanche bisabawla turabura aleni turabu yere be ci cogo mina asaraka be bo cogo mina kuma be ke cogo minuna o bete menen ko fe ka wati mu bi ci cogo mina o bambolo o bebe compter ensemble pour réussir kono mais o groupe to e ko ilmun ramle mais sarako kele ne abela jele ala to be ta kalambe ke muria yere ka ake ko nyuman don o be ke yoro de do to ko sebe songo e wa kele ni kemene mu ani kalofla avanci o de be da ibe soro to ko be soro ka sebe ki la ele groupe sanfé an b'a fɔ kuma kunta surun fɛ ko n'i bɛ fɛ ka yɛlɛ ale groupe sanfɛ 2000 ni 300 darsi 20 i b'o de sara n'a nana tila ala tɔgɔ di na an bɛna an ka WhatsApp numéro bila
maa minnu mako b'an na ka kibaruya ɲuman sɔrɔ u bɛ tɛmɛ ye whatsapp sanfɛ ka kibaruya ɲɛɲini k'a dɔn. Groupe wɛrɛ b'an bolo an b'a fɔ o ma ko savant en privé. Savant en privé ni sanfɛ Batuta, Samiru, Tabdil, Ismu Zulmaniya, ala tɔgɔ minnu bɛ baara ni gulɔ ye i bɛ jɛnɛyaw kɛ a ɲuman n'a juguman bɛɛ o de b'o yɔrɔ la ye. Ala tɔgɔ minnu n'i y'a ta k'a baara sɔgɔma yanni wula fɛ ala b'i jaabi. Tuma dɔ la n'ala yɛrɛ banna jinɛ kafiri b'i da i ka mako dilan parce que olu sago de ye i ka ala tana kɛ olu k'i sago k'i ye i ka bɔnɛ ka taa lahara. Ayiwa a ɲuman n'a juguman bɛɛ kɔni bɛ tila tabidili saniyaniw bɛ tila ruhaniya tɔgɔw o n'a ɲɔgɔnna ninnu a saniyaniw n'a nɔgɔdiw bɛɛ a bɛɛ kɔni bɛ tila maa dabɔra de k'a k'a ɲɛdɔn parce que mɔgɔ caman de bɛ yen o yɛrɛ ti ala tɔgɔ n'i ko Batuta yɛrɛ dɔw t'a yeni yɛrɛ dɔn a bɛɛ kɔni bɛ tila mais a tilankun tɛ aw ka bɛɛ ta k'a baara saniyaniw bɛ baara mais minnu nɔgɔlen don a ɲinini don aw fɛ n'aw donna groupe in kɔnɔ a kana olu baara mais a y'a minɛ ka bila a yɛrɛ kɔrɔ a k'a dɔn a bɛ cogo jumɛn nin de ye nin ye kɛ a dabɔra o dɔw de kama. Alors ale yɛrɛ ka yɛlɛ a sanfɛ o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 6000 de ye 6000 wa kalo kalo 2000 de bɛ sara maa minnu bɛ fɛ ka taa o groupe fana sanfɛ an bɛna whatsapp numéro bila aw bɛ se ka tila ka an sɛgɛrɛ. Alors ni ala tɔgɔ in bɛ baara cogo jumɛn kahar de don n'i b'a fɛ ka fɛn fɛn karaba k'o sɔrɔ jagoya la hakili b'a tɔ dafa o ra don i bɛ mun kɛ i bɛna y'a kahar min sɛbɛnni ye a ka waati lamani i bɛn'o ci nɛgɛ walaka kan i b'i ka laɲini don sanfɛ i b'i tɔgɔ hindi bɔ i b'i tɔgɔ hindi bɔ k'o don duguma n'i y'o kɛ ka ban i bɛna a sɛbɛn nɛgɛ walaka le kan ten i bɛ nɛgɛ walaka bila tasuma na i bɛ y'a kahar wirilon bɛɛ sufɛ 900 999 99 fo tile 7. Alors ni tile 7 dafara ka ban o baara jigira tuma dɔ la i ka aladari tile 3 ou bien a 4nan lo i ka duwawu bɛ jaabi mais a ti daga i bɛ wurinin dabila fo tile 7 de ka dafa a saraka ye dondo wuli a filanan komi n y'a fɔ a ye cogo min na n'a y'a sɔrɔ muso ko dɔ de b'ira i ye muso dɔ de sɔrɔ i b'a fɛ k'a furu muso sɔnni tɛ walima muso sɔnna a somɔgɔw ma sɔn e ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ o tɛ fɛ ka sɔn walima komi n y'a fɔ cogo min na an balimamuso dɔw bɛ sigi cɛw kun ka kɔnɔɲa 1 kɔnɔɲa 2 kɔnɔɲa 3 dɔw yɛrɛ ta ka ca o bɛɛ ye hali bi cɛ nin bɛ ban k'a furu n'o n'a ɲɔgɔnna lo o nana kuma i fɛ n'i ta i k'a baara ten a bɛ baara cogo jumɛn i bɛna y'a kahar nasi bɔ 9999 a nasi i bɛna ka waati min ci siɲɛ 1 ka muso ni cɛ nin tɔgɔ don i bɛ muso nin tɔgɔ don duguma mɔgɔ min mako bɛ muso nin na ou bien ni muso lo mako bɛ cɛ la makotigi de i b'o tɔgɔ don duguma min bɛ minɛna i b'o tɔgɔ don sanfɛ i b'a nasi ko k'a fara ɲɔgɔn kan i b'a d'a tigi ma a bɛ to ka taa mun a b'a mun a fari la i bɛna tila k'a ɲɔgɔn sɛbɛ ten mais nasi ka waati min tɛ bɔ ale la tugun ka waati min dama de bɛ sɛbɛ papier kan sisan i bɛ a tigi tɔgɔ don sanfɛ ka kotigi tɔgɔ don duguma i b'a kurukuru i bɛ jɛgɛ da waga manɔgɔ i bɛ manɔgɔ da yɛlɛ ka sɛbɛnden de don a kɔnɔ k'a d'a tigi ma a bɛ taa dingɛ tigɛ a ka so da la a ka bon da la quoi k'a don jɛgɛ kunkolo ni ɲɛ bɛ si a ka so kɔnɔna ma i bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ y'a kahar 9999 fo ka taa se tile 7 ma a y'a tigi to yen sa o yɛrɛ de bɛna ko nin dilan ni muso lo a ye tagama to a yɛrɛ ma ni cɛ lo k'a tɛ muso in furu maa dun bɛ ka den wolo n'a ye wallahi billahi ta'ala a b'a furu ala ti bɔ a kalama inshallah wa furuba bɛ sigi siga foyi t'a la aw ni ce aw ni baraji i k'an bɛn assalamu alaikum